Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn anw lamɛnnen don arajo Joliba fana sanfɛ Bamako yan nɔ 105 ani murumuru fu falaki min ye arajo Joliba ye a lamɛnnen don Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ Segukaw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'u bɛɛ ni ɲankuma Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ yen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan an y'a fɔ ten gafe ninnu bɛ sɛbɛn limanaw nanzarakan de la gafe ninnu an y'a kanu ka bamayɛlɛma bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la an sigira kɛnɛ kan an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoniw an b'a daminɛ ni bakurunba damadɔ ye min ye fasili sɛbɛn ye le soir de Bamako ye ale kumana kuma filaba kɔnɔna na limanaw a jarala k'a fɔ Faransi ka lasigiden kɔrɔ min bɛ yen n'a tun bɛ Mali la yan n'u kama Nicolas Normand ale y'i da don min ye polisi territorial ko kuma min n'a cayalen don jamana kɔnɔna la nin wagati in na ni maaw tɛ k'a faamuya ale kɔni ka hakilila la ko polisi territorial tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin kɔni bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ de ye bamaci wale tigilamaw bolo walasa ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ limanaw u bɛ azawadi ko kuma min fɔ ka se ka o ko don ba la an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako kelen in kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ nin wagati in na yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ngwara da fanga la ni faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye n'u kama cadre d'échange de regroupement politique yɔrɔ u ka fɛla ye ko marisi kalo natɔ in tile 25 n'o kɔni tɛmɛna ka ban k'u tɛna fanga min bɛ sen na sisan k'u tɛna lakodɔn ko nka limanaw u bɛɛ lajɛlen fɛla tɛ dɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu hakilila tɛ o ye an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako kɔnɔ ni o bɔra ye min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana ko ŋunuŋunukan dɔw bɛ sen na k'a fɔ Faransi jamana bɛ fɛ k'a ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kɔnɔna la yan ka taa n'u ye Niger jamana kɔnɔna la nka o ŋunuŋunukan kelenw y'a jira k'a fɔ fana ko Niger jamana kuntigi n'o ye Mohamed Bazoum ale ko ayiwa k'a tɛna a bɛ n'a fɔ a tɛna jɛn ni ko in ye Faransi ka barikani bɔ Mali la yan nɔ ka taa a daga sigi Niger da la ko a na kɛ Niger jamana tɛna sɔn a ma o de ye ŋunuŋunukan yɛrɛ ye maaw kɛlen don ka min tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sisan an bɛna an da don o la ni o bɔra yen nɔ l'histoire fana kumana l'histoire y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw ni finitigiw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kunnafoni ko nasira la sabu jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan a ka kan kunnafoni min bɛ di a ka kɛ kunnafoni ɲuman ye walasa sigidalama bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la kunnafonidilaw ni jamana lakanabaaw ko u ye hakilila falen-falen dɔw daminɛ min ye école Aline Blonde Bey la walasa u bɛ se ka jamana kunnafoni a ka se ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kana kɛ fɔɲɔgɔnko ye an bɛna an da don la l'histoire kɔnɔna la sisan ni o bɔra ye min ye l'indépendant ye ale fana kumana a ko Danemark ni Mali cɛ bi yɔrɔ a jarala k'a fɔ gɛlɛya nana sabu kabi Mali y'a jira k'a fɔ Danemark ale kɛlɛcɛw minnu bɛ ni olu kun nana force takuba hukumu kɔnɔna la Mali y'a jira k'a fɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen foyi t'u bolo min b'u yamaruya ka na Mali jamana kɔnɔna la f'u k'u sara jamana ɲɛmɔgɔw la fɔlɔ kab'o kuma kɔni kɛra Danemark ko dɛmɛ dɔ tun b'a bolo ka ɲɛsin Mali ma dɛmɛ in a bɛ ta san 2023 ka taa bila san 2027 la ko Danemark ko a ye dɛmɛ in ko a y'a gulon fɔlɔ a bɛ se miliyari 130 ɲɔgɔnna de ma ale l'indépendant kelen kɔnɔna la yɛlɛmani minnu bɛ yen n'olu bɛ ka laɲini CNT maaw fɛ sisan n'o ye charte ale kɔnɔkow ye n'i ye jateminɛ kɛ o baara fana senfɛ a jarala k'a fɔ CNT maa hakɛ k'a bɛna bɔ maa 100 ni maa 21 na ka taa fɔ maa 100 ni maa 47 la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni le combat ye limanaw combat y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko maa 15 bi o de mago bɛ dɛmɛ na baloko nasira ninnu na Mali Burkina Faso ani Niger o jamanaw kɔnɔna la an bɛna an da don o la sisan nɔ fo ka taa se ale combat kelen in kɔnɔna ma limanaw ni jateminɛ kɛ ko Mali la yan nɔ ni jateminɛ kɛ ko ayiwa min ye baaraw daminɛna ka ban terrain ko nasira ninnu na yɔrɔ terrain ɲɛnɛfin tun bɛ maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw ani Kitakaw nka limanaw ko nin bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ daminɛnen sabu a jarala k'a fɔ terrain sira ko a baaraw olu daminɛna ka ban nɛgɛ minnu bɛ yen n'o ye nɛgɛsiraw ye olu caman bɛ ka da nin waati ninnu na o ye tare an bɛna kuma o kan combat kɔnɔna la
limana amba damne ni fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ye a kumana an y'a fɔ ten sisan min ye Faransi ka lasigiden kɔrɔ min bɛ yen n'ale tun bɛ Mali la yan ni u k'a ma ko Nicolas Norma yɔrɔ Mali kunkanko kuma finman n'a jɛman ni Mali kan n ka fɔ Faransi kan lasigiden min filɛ nin ye a bɛ Mali politique ko a n'a lakana ko a bɛ caman de dɔn a la ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ nin wagati in na kɔsa in na min ye polisi territorial ko kuma ni o ye polisilaka minnu bɛ yen n'a fɔra ko olu bɛna bila jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa yɔrɔ gouvernement kun ye a fɔ ko CNT maaw ka sigi kɛ a kan nka o kɔ gouvernement tilala k'a fɔ tuguni ko ka a kuma ko ka a tara yɔrɔ min na ko k'a bila yen nɔ ni ye jateminɛ kɛ o de hukumu kɔnɔna la Faransi ka lasigiden kɔrɔ min filɛ nin ye n'o kama Nicolas Norma ale kɔni ye gundo dɔw bɛ yen ale y'i da don olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye polisi territorial ko kuma in ko n'i y'a ye ko a kuma bɛ ka fɔ a bɛ ka ta a kan ka a kuma bɛ ka fɔ limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ Bamanci kɔrɔw minnu bɛ yen ni olu fɛla de ko Azawadi ko kuma ka bila sen kan a jala k'a fɔ Nicolas Norma a ka kuma la ko o Bamanci makɔrɔ ninnu ko polisi territorial ko a ko bɛɛ lajɛlen ka di olu de ye n'i y'a ye ko polisi territorial bi jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ko k'a ta ka tila k'a fɔ ko CNT maaw ka a kuma bila coyi limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko a ko in yɛrɛ de a man ɲi jamana in ma fiyewu sabu ni polisi territorial ko kuma nana ta a bɛ n'a fɔ ko Mali tilali ko kuma de bɛ a kɔnɔna la o la ambassadeur kɔrɔ min filɛ nin ye n'ale tun bɛ Faransi tɔgɔ la yan a y'a jira k'a fɔ nin kuma in tara a mɛnna ko nka min ye Mali jamana ye o tun ma se k'a don ba la kɔsa in na jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale ye CNT maaw ale ye décret bɔ k'a f'u ɲɛna ko yɛlɛmani caman bɛ jamana kɔnɔna la k'u ka CNT maaw ka kuma a kan o yɛlɛmani ninnu de senfɛ min ye polisi territorial ko kuma o fɔra nka jamana ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ sa ko in kɔni a kuma bɛna caya sabu maliden caman bɛ yen minnu ma faamuya sɔrɔ polisi territorial ko kuma in na mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ a ko bɛ taa cogo min na sabu jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma foyi fɔ a ko la maaw bɛ se ka min faamuya a la o de hukumu kɔnɔna la Nicolas Norma y'i fɛla fɔ a ko bi ale kɔni ko in ye cogo min na o ye k'a fɔ ni CNT kun kumana nin kan limanaw k'a ta ba la ko a ko nafa a kun tɛ se ka kɛ Mali ta ye a kun bɛ kɛ groupes armés kɔrɔw n'o ye Bamanci makɔrɔw ye a nafa kun bɛ taa olu de kan sabu olu de y'a laɲini ko polisi territorial a ka sigi Mali kɔnɔna la yan ko ko dɔwɛrɛ tɛ n'a sigira limanaw ko Azawadi ko kuma min n'u kun kɛmɛ k'o ta k'o kɛ a ɲanga fɛ ye ko a kun bɛ se ka kɛ a kun bɛna ba don o Azawadi ko in de la yɔrɔ polisi territorial n'a taara limanaw i b'a sɔrɔ marabolo bɛɛ lajɛlen n'a ka polisi don ni marabolo bɛɛ lajɛlen n'a ka polisi don Azawadi ko kuma min bɛ yen n'a fɔra ko o ka ta yɔrɔ Bamanci makɔrɔw n'a fɔ ko Azawadi y'a damana yɔrɔ ye a polisi olu fana ka polisilakaw ka diw ma o tɛ farafarali natɔ ye sa wa Nicolas Norma ko k'a ɲɔgɔnna farafarali fila tɛ sabu n'a kun taara limanaw k'a kun bɛ taa wolo Mali tilali de la ni soir de Bamako y'o fɔ ale soir de Bamako kelen in kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan ni bi u fɛla ye min ye ko furancɛla fanga hakɛ min dir'a ma limanaw k'a kana tɛmɛ o kan n'o ye kalo 18 ye ko wa u ka kalata boloda kalata min bɛ yen ni bɛɛ bɛ se ka sɔn o ma politiki tɔn minnu filɛ nin ni u k'a ma ko cadre d'échange de regroupement des partis politiques u ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛra araba tɛmɛnen n'o ye atelier dɔ ye ka ɲɔgɔn faamuya u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ furancɛla fanga yɛrɛ bɛ taabolo min ka bi ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ o la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u caman kɔni bɛnn'a kan k'a fɔ ko min ye marisi kalo natɔ ye tile 25 ye u tɛna sɔn a ma k'a fɔ ko furancɛla fanga min filan kunna nin ye limanaw k'u t'a lakodɔn o de hukumu kɔnɔna la ni kuma in fɔra limanaw a jala k'a fɔ atelier in kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn ye min kɛ yɔrɔ kumasen caman bɛ u ye minnu fɔ u bɛnna minnu kan o dɔ bɛ tali kɛ politiki ko basigi bɛ se ka n'a la cogo min na adama kun ye hakilila dɔ bɔ k'a bɛn n'o ye memorandum ye o ka se ka don ba la ani fana min ye olu yɛrɛ ka hakilila ye n'o ye cadre d'échange ye u ye hakilila minnu ta jamana ka se ka taabolo kuraw sɔrɔ yɛlɛmani minnu bɛ yen politiki ko nasira ninnu na ani kalata labɛnw olu baaraw jamana fan caman lakanani ani nin wagati in na min ye jamana baarakɛyɔrɔw ye olu ka se ka taa jamana fan caman fɛ u ka hakililaw ye o taabolo ninnu ye hakililaw kɔni nana bɛn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ caman y'a jira k'a fɔ ko premier ministre min bɛ yen sisan n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye limanaw n'ale kɛra premier ministre ye an bɛ don min na i ko bi yɔrɔ kalo 9 tɛmɛna o kɔ
furanjɛla fanga a tilala kana fanga kura sigi tuguni o de premier ministre dira docteur Sogel Kokala Mayiga ma a jala k'a fɔ charte de la transition min ni baara bɛ kɛ n'o ye a jala k'a fɔ o charte CNT maaw kan ka sigi ka fɔ de k'a kan yɛlɛmani minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda o yɛlɛmaniw ka boloda a ko siratigɛ ninnu na min ye furanjɛla fanga halisa a taabolow la limanaw min ye cadre d'échange maaw ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna furanjɛla fanga a lakodɔn masikalo tile 25 san 2022 ko nka limanaw a jala k'a fɔ u y'o kuma fɔ ko nka maa caman de b'u cɛla minnu bɛ yen ni olu fɛla t'o kuma in ye u ye ni yɛlɛmaniw caman bɛɛ bɛnn'o kan ko nka dɔw bɛ yen nɔ olu y'a jira k'a fɔ n'a fɔra ko masikalo tile 25 san 2022 ko gouvernement min bɛ yen sisan walima jamanakuntigi minnu bɛ yen sisan k'u t'u lakodɔn ko nka kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale kɛrɛfɛmaa dɔw walima Musa Mara yɛrɛ olu ka hakilila t'o ye sabu olu ka hakilila ye min ye ko ni olu nan'u bila o minɛn in kɔnɔna la k'a fɔ u tɛna furanjɛla fanga maaw lakodɔn k'o bɛna kɛ a damana gɛrɛntɛ wɛrɛ ye ka ɲɛsin fanga ma o bɛna kɛ a damana gɛlɛya wɛrɛ ye politikima yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna la a na kɛ politikitɔn yɛlɛma maaw ka hakilila to o ye k'a fɔ de ko masikalo natɔ in tile 25 k'u tɛna fanga lakodɔn wa ko u b'a ɲini de fanga kura ka sigi Musa Mara ale ka parti n'o ye yɛlɛma ye ale kɛrɛfɛmaa dɔw de y'o kuma fɔ k'a fɔ ayiwa o kɔni tɛ olu fɛla ye n'a ma ɲɛ ko baara bi kɛ limanaw olu fɛla kɔni min ye politikimaw bɛɛ lajɛlen de ka wele fɛn fɛn bi kɛ jamana kɔnɔna la a ka saraw la n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛna u jɔ jɔyɔrɔ wɛrɛ la k'a fɔ u tɛ furanjɛla fanga ale lakodɔn limanaw ko o tɛ parti yɛlɛma kɔni fɛla ye limanaw o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ bi yɔrɔ CNT yɛrɛ yɛlɛma kan ka don a la a fɔra ko dɔ kan ka fara a ma hakɛ kan nka limanaw n'u nana to senna dɔw kɔni hakililaw ye ko ni CNT nana sigi olu bɛna ye CNT in kɔnɔna la olu caman bɛ ka u ka jɔyɔrɔw ɲini ka ban limanaw k'a bɛna fɔ don nataw la cadre d'échange des regroupements et partis politiques don nataw la farafarali bɛ se ka don u fana ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ jɔyɔrɔko ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min bɛ tali kɛ Faransi ka kɛlɛcɛw a ye hakɛ to olu minnu tun bɛ Mali la yan limanaw n'a jala k'a fɔ bi Faransi ni Mali cɛ n'a gɛlɛyalen don Faransi bɛ ka taa yɔrɔ de ɲini a ka kɛlɛcɛw la bi n'o ye Barkani u ye yɔrɔ kelen min ye n'u bɛ se ka taa u ka kɛlɛcɛw ka daga sigi yen nɔ o ye Niger jamana ye a jala k'a fɔ kabi Sogel Kokala Mayiga limanaw ale yera diɲɛ kelatɔnba ka jɛrɛ kɛnɛ kan waati min na a y'a fɔ ko Faransi ye anw to pan na k'i fori ka bɔ an kɔrɔ limanaw kuma in ma bɛn Faransi jamana ma fiyewu fo ka n'a kɛ gɛrɛntɛ nana Faransi ni Mali cɛ fo ka n'a kɛ yɛrɛ Mali ye Faransi ka lasigiden min bɛ yan k'o gɛn ka bɔ Mali la kuma bɛɛ i b'a kuma kuraw bɛ tɛmɛ Faransi jamana ani Mali cɛ lakanako nasira ninnu na an b'o de hukumu kɔnɔna la limanaw Faransi jamana nana a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ni Mali jamana tiɲɛ na bɛn tile tɛ yen f'u ko u bɛ lakana min na yan ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye jalaki bin u kan k'a fɔ u bɛ yan san joli lakana sen tɛ ka sabati a na kɛ France Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛ ninnu ye u bɛ fɛ ka taa yɔrɔ de ɲini u la sisan u ye taa yɔrɔ min ɲini u la limanaw k'o ye Niger jamana ye a jarala k'a fɔ G5 Sahel jamana 5 minnu bɛ yen n'i y'a jamana 5 ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ fanga bɛ sɔrɔdasiw bolo bi fo n'a kɛra Mauritanie ani min bɛ tali kɛ ni Niger ye olu jamana fila in olu de ka jamana ɲɛmɔgɔw bi olu de sigilen don jamanadenw fɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ limanaw Florence Parly ale ye taama dɔ kɛ kɔsa in na Niger jamana kɔnɔ taama in a bɛ n'a fɔ a kun taara sigiyɔrɔ ɲuman de ɲini sabu k'a ni Niger jamanakuntigi a na kɛ u ye hakilila falen kɛ ko nka limanaw ŋunuŋunukan dɔw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ Mohamed Bazoum a fɛla tɛ fiyewu Barkhane min n'a fɔra k'u bɛna bɔ Mali la yan nɔ pepewu ko ka taa sigiyɔrɔ kɛ Niger jamana ye ko a bɛ n'a fɔ Mohamed Bazoum ale fɛla tɛ ko in ye nka o n'a ta o ta min ye Florence Parly ale min ye Faransi kɛlɛcɛw ka minisiri ye a na kɛ ale ye taama min kɛ taama in ŋunuŋunukan b'a kɔrɔ k'a fɔ ko Mohamed Bazoum a ma sɔn fiyewu k'a fɔ ayiwa Faransi kɛlɛcɛw ka se ka taa bila Niger ale jamana kan limanaw ni o bɔra yen ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔnna olu bilala ka bɔ bamacimaw ka bolokɔnɔmaya la ka sababu kɛ min ye Katiba Serment
o ye jɛkuluba fana ye jɛkulu min ni ani Yad Agalika jɛkuluba bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye limana kunnafoni bɔra ka bin kunungo alamisa yɛrɛ février kalo tile 10 san 2022 k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔnna olu tun bɛ katiba serment maaw bolo nka ko a na kɛ u somɔgɔw ye $25,000 u y'o de sara walasa ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka bila cogo min na Nouvelle Horizon ka fɔ la a jala k'a fɔ nin waati in na limanaw tiɲɛ yɛrɛ la a kalayalen don bamaci wale tigilamaw bolo sabu u bɛ ka u yɛrɛ ɲini bi Mali armée ka sababu kɛ an ka furancɛla fanga mɔgɔw ka wulikajɔ ye o kɛmɛ sababu ye armée bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka se ka bamacimaw limanaw k'u gɛn fo u dagayɔrɔ labanw na u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi maa minnu b'u bolokɔnɔmaya la ka se ka u di ka u yɛrɛ ɲini o de siratigɛ la a jirala k'a fɔ maa 10 kofɔlen minnu filɛ u tun bɛ katiba serment maaw de bolo katiba serment ale y'a damana jɛkulu bamaci jɛkulu don minnu ni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo limana u mana bɔ yen gɛlɛya min bɛ bamaci wale tigilamaw fana kan Yad Agalika jɛkulu n'o ye GSIM ye ani état islamique au Grand Sahara olu fana ko bɛn tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ i b'a mɛn ko olu bɛ ka ci ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna caman u b'a jira k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la fiɲɛ bɛ ka ci fiɲɛ kura min n'a bɛ ka ci ni an bɛ ka o tɔnɔ sɔrɔ bi k'a sababu kɛ armée ale ka wulikajɔ ye a jirala k'a fɔ katiba serment ale ka yɛrɛ ɲini hukumu kɔnɔna la k'a ye maa 10 ɲɔgɔnna a ye olu bila ka taa u ka so o dɔ bɛ tali kɛ gardi dɔ n'u kama ko Mikaela Jiba Maïga ani gardi wɛrɛ Yakuba Idrissa Maïga sergent chef Abdul Nasser Siba Maïga sergent Kam Agili garde Abdul Razak Amadou ani gardi dɔ n'u kama ko Yaya Ag Ousmane ani soldat deuxième classe Mahfous Traoré fo ka taa se civil dɔ ma Aliou Maïga ni maa 10 ninnu limanaw ko ninnu ko minɛna bamaci wale tigilamaw fɛ san 2019 septembre kalo tile 4 san 2019 Boni ani Boni cɛ kilomètre 5 ɲɔgɔnna limanaw u tun bɛ daga dɔ kɔnɔna la n'u kama ko Dala Ina Jata o yɔrɔ yɛrɛ limanaw ko bamaciw ka dagayɔrɔba de b'o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min y'an ka finitigiw ye olu kɔni ka wulikajɔ bamacimaw sirannen don u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na ko kɔsa in na maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin u somɔgɔw k'u ye $25,000 de sara walasa u ka nin maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka bila cogo min na limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la an bɛ don min ye l'essor kɔnɔna la ale fana kumana limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw ni finitigiw ka baara ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya kunnafoni ko la cogo min na sabu a jirala k'a fɔ bi a ka ɲi walasa kunnafonidilaw olu ni finitigiw limanaw u ka baara u ka se k'a don ɲɔgɔn bolo sabu ni jateminɛ kɛ bi jamana bɛ lahala min na a ka kan kunnafoni de ka kɛ fɛn min n'a bɛ se ka baara kɛ lakanako nasira ninnu na o de siratigɛ la yɔrɔ min filɛ n'u kama école de maintien de la paix Aline Blonde bɛ yen ko kunungo hakilila falen dɔ tun bɛ yen min ye ministre min bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna ministère de la défense et des anciens combattants ani directeur général ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kunnafonidi sow ɲɛmaaya sow la ani DIRPA o ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ limana u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya lakanako siratigɛ ninnu na sabu bi na a jirala k'a fɔ ni ko jamana ka lakana ni ko jamanadenw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ fo kunnafonidilaw olu fana ka se ka kunnafoni ɲuman di armée fana n'i y'a ye bi armée fana ka u bɛ ka sɔrɔ bamacimaw ka limana o fana ye kunnafoni diko ɲuman de o de la min ye armée bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma n'u k'a ma ko DIRPA DIRPA yɔrɔ ale bɛ kunnafoni caman bɛ yen i b'a sɔrɔ kunnafonidilaw tɛ se k'a sɔrɔ DIRPA de b'o kunnafoni ninnu caman ɲini k'a bila kunnafonidilaw ka bolo kan o de hukumu kɔnɔna la kunnafonidilaw ka se ka gɛrɛ finitigiw la limana u ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la walasa min ye jamana kɔnɔna la bi lakanako siratigɛ ninnu na n'a ma ɲɛ ko kunnafonidila ka baara ye ka jamanaden kunnafoni u ka se ka an ka finitigiw fana u k'u kunnafoni finitigiw ni kunnafoni b'u fana bolo u k'o di jamana kunnafonidilaw ma walasa bɛɛ ka se ka baara tata ɲɔgɔn bolo o cogoya la jamanadenw kana se ka don fili kɔnɔna la o de siratigɛ la
ko u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda école de maintien de la paix Aline Blonde Bey la ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna a laban na limanaw bɛnkan dɔw bɛna bɔ a ko siratigɛ ninnu na minnu bɛna kɛ sababu ye Mali kunnafonidila ɲɛmɔgɔw ani Mali finitigiw limanaw u bɛ se ka bɛn ko kelen kan cogo min na walasa jamana bɛ lahalaya min na lakanako nasira ninnu na maa si kana jigi si la Mali kunnafonidilaw ani lakanabaw olu ka baara la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔ limanaw n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don l'indépendant kɔnɔna la l'indépendant a kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min ye limanaw yɔrɔ gouvernement Mali gouvernement ale ni Danemark gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ yen sabu kɔsa in na min ye transition maaw ye olu y'a jira k'a fɔ Danemark ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen olu tun kan ka na takuba kɛlɛcɛw fɛ ka na lakanako bamancimaw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ baara in a ma se ka taa ɲɛ sɔrɔ sabu force takuba min yɛrɛ filɛ nin limanaw ni a kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen nanzaraw ka kɛlɛcɛw ye Danemark ale b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Danemark ka kɛlɛcɛw na furadama Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ayiwa aw na se min filɛ nin an ma yamaruya dɛ fo sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de ka k'aw bolo min bɛ se ka aw yamaruya ka na Mali jamana kɔnɔ limanaw o kɔ min ye Mali furancɛla fanga ye u ye Danemark ka kɛlɛcɛ ninnu u ye sira yira u la u ka sɔrɔ ka segin ka taa u ka jamana kɔnɔna la o ko min kɛra limanaw ko a kuru tora min ye Danemark ani Mali cɛ a kɛra sababu ye kɔsa in na ko Danemark u kun kan ka dɛmɛba dɔ ɲɛsin Mali ma ka taa san 2022 san 2023 fo ka taa bila san 2027 la san 4 ɲɔgɔnna limanaw dɛmɛ min bɛ yen n'a nafolo kasabi kun ka bon kosɛbɛ miliyari 130 ɲɔgɔnna u kun kan k'o di Mali jamana ma walasa baara caman bɛ yen baara minnu bɛ don hukumu kɔnɔna la limanaw sɔrɔko nasira ninnu u b'a fɔ min ma ko Fonds de garantie pour le financement des PME ani Mali yɛrɛ ka sɔrɔ limanaw u bɛ se ka yakubaya cogo min na gouvernement bɛ ka baara minnu kɛ u bɛ se ka u doronto o baara caman kɔrɔla la ani juru dɔw bɛ yen juru minnu bɛ yen n'a bɛ se ka don gouvernement la limanaw u bɛ se ka dɔ fara sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko nasira ninnu yɔrɔ Mali sigilen don sɛnɛ kan ani fɛn caman bɛ yen sanni feere nasira ninnu na fo ka taa se hali lakana ma limanaw ko nafolo in k'a tun bɛ don ninnu bɛɛ lajɛlen da fɛ ko nka ko Danemark jamana a ye dɛmɛ in ko a y'a gulon fɔlɔ ka sababu kɛ mun ye ko Mali jamana ye olu ka kɛlɛcɛw u y'u gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la o kɔni o ma bɛn u ma u fana ye dɛmɛ u y'a gulon limanaw ale indépendant kelen kɔnɔna la ko CNT Conseil national de transition a na kɛ ale maa hakɛ bɛ taa maa 121 de la bi ko nka dɔ bɛna fara a kan k'a kɛ maa 147 ye o yɛrɛ o bɛna kɛ député hakɛ min bɛ taa Mali la a n'o de bɛna sanga sisan a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ transition yɔrɔ ale ye kalo 18 kalo 18 yɛrɛ a kan ka ban février kalo tile 27 o de hukumu kɔnɔna la joona min ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye colonel Assimi Goïta ale ye yamaruya di février kalo tile 14 tɛmɛnen in na ko CNT ma u ka sigi kɛ limanaw n'u k'a ma session extraordinaire walasa min ye yɛlɛma caman bɛ yen minnu b'an ka jamana kɔnɔna la yan olu ka se ka boloda o yɛlɛma ninnu na min ye révision de la charte n'o ye charte yɛrɛ ye ale kɔnɔna ye o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la politique ko nasira ninnu na olu fana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na hali n'a sɔrɔla police territoriale ale kuma tun b'a la nka o dara kɛrɛfɛ fɔlɔ limanaw a jirala k'a fɔ min ye loi électorale ale baaraw fana bɛ a ko hukumu kɔnɔ n'o ye an ka kalata sɛbɛn fana ye o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ani furancɛla fanga yɛrɛ taabolo limanaw o fana baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko nka maa caman bɛ yen o bɛ k'a fɔ ko furancɛla fanga kundama ko o kuma fana b'a kɔnɔna la nka limanaw a jirala k'a fɔ o kuma tɛna fɔ a ko hukumu kɔnɔna la sabu min bɛ tali kɛ furancɛla fanga n'a sɔrɔla dɔ bɛ fara a kan walima fɛn tɛ fara a kan a jirala k'a fɔ assise nationale de la refondation a kuma bɛ fɔ o de kɔnɔna la sabu maa min bɛ yen n'ale bɛ yɛlɛmani ko kunna n'ale de bɛ premier ministre kɛrɛfɛ o baaraw la n'o ye ministre délégué ye min bɛ tali kɛ Fatumata Diko kɔsa in na ale bɔra télévision nationale la limanaw ka caman fɔ a ko la a ko furancɛla fanga ni dɔ bɛ fara a kan assise nationale de la refondation n'o ye ANR ye
o de b'a a kuma bɛ bɔ o de kɔnɔna la walima gouvernement kelen do ka jɛkulu dɔ sigi sisan Mali ni CEDEAO ni Union africaine ani diɲɛmaa cɛ bɛnkan in bɛ bɔ yen nɔ n'o tɛ CNT tɛna fɔ ko dɔ bɛ fara faranjira fanga kan walima ka dɔ bɔ a la nka yɛlɛmani minnu kɔni bɛ yen n'o kuma fɔra sisan o bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la kalata ko jamanakuntigi ka danga n'o ye poste de vice président ye o fana bɛ se ka bɔ yen cogo min na gouvernement fana o maa hakɛ bɛ se ka kɛ maa 25 ye ani min ye CNT yɛrɛ kɔnɔna ye a bɛ se ka bɔ maa 100 ni maa 21 na ka taa maa 47 ɲɔgɔnna la o n'a ɲɔgɔnnaw limanaw o kuma de bɛ a kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye le combat ye limanaw combat kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min bɛ tali kɛ a bɛ se maa 15 ɲɔgɔnna ma limanaw k'olu de mago bɛ dɛmɛ na nin kuma fɔra min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba ale ka bolofara min bɛ Sahel kɔnɔna la n'a bɛ sɛgɛsɛgɛliw la maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ gɛlɛya ye a jirala k'a fɔ maa 15 min bɛ yen n'a fɔra k'olu mago bɛ dɛmɛ na limanaw n'i y'a kasabi ta k'a lajɛ a bɛ se miliyari 1,100 ma minnu kan ka se ka bila ni maa kofɔlen ninnu ka bolo kan a jirala k'a fɔ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don maa minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye HCR ye a jirala k'a fɔ HCR min filɛ nin ye ale ye jate dɔw bɔ kɔsa in na ko maa 410 Burkina Faso jamana kan Mali ani Niger minnu bɛ yen ni limanaw olu de wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ gɛlɛya ye ko nka ko san 2021 min tɛmɛna nin ye maa 1,000,000 ani maa 1,000,000 tila olu kɔni fana limanaw ko agence y'a jira k'a fɔ fo olu ka magɛn joona de min ye baloko nasira ninnu na nka a maa fanba limanaw o bɛ Mali ni Burkina ani Niger jamana de kɔnɔna la sabu a jirala k'a fɔ lakanabaliya ɲɔɲɛnen don nin jamana ninnu kɔnɔna la kosɛbɛ o de la ONU ka bolofara min filɛ nin ye n'a ɲɛsinnen don min ye maa minnu bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la gɛlɛya y'a sababu ye o y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye basigibaliya politikiko nasira la min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani lakanabaliya ka taa se min bɛ tali kɛ binkani walew ma minnu ɲɛsinnen don musolakaw ani denmisɛnnin fitininw ma min bɛ tali kɛ Martin Griffiths ale min ye ONU ka bolofara min ɲɛsinnen don HCR ma u ka lasigiden a y'a jira k'a fɔ bi ko bi miliyari 402 o de bɛ bolola ko nka u kɔni mago bɛ nafolo caman na sabu miliyari 1,100 ɲɔgɔnna o de kan ka bila u ka bolo kan walasa u ka se ka nin maa kofɔlen ninnu dɛmɛ limanaw a jirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi basigibaliya caman de bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ sanko CEDEAO bi ale kɛlen don ka datugu min ye nin jamana kofɔlen ninnu fila dala i n'a fɔ Burkina ani Mali nka limanaw o n'a ta o ta min ye HCR ye a y'a jira k'a fɔ a ka kan joona diɲɛ magobatigiw ani minnu bɛ yen ni se b'u ye u ka se ka nin jamana ninnu dɛmɛ baloko nasira ninnu na limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye k'a fɔ Mali la yan nɔ terrainko kuma fɔra k'a caya ko nka fanga minnu tɛmɛna fanga ninnu caman bɛ yen olu ye layidu caman ta k'a fɔ ayiwa terrain na kule jamanadenw ye ko nka a jirala k'a fɔ hali sisan layidu kɔni bɛ ta nka layidu caman bɛ yen olu tɛ ka bɔ a sira ma gouvernement minnu tɛmɛna u ye cakɛda dɔ bila sen kan n'u k'a ma ko société de patrimoine ferroviaire SOPAFER ale ka baara hukumu kɔnɔna la u ye baara caman kɛ nka hali sisan limanaw a jirala k'a fɔ min ye terrainko ye a senda ka kɛ fɛn sabatilenba ye ko nka kunnafoni laban minnu dira kɔnba ka fɔ la o ye k'a fɔ nɛgɛsira in ko a bɛ ka dilan sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko Kati Kita Bamako ko nɛgɛsira in ko a bɛ ka kurakuraya o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kɔni na kɛ tare o na kɛ fiɲɛ bɔda ye sabu terrain limanaw a nafa ka bon sɔrɔ ko nasira ninnu na limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew la an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni waati ye o tuma an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna